Kucalakalu eye ko bala magatole 8 mars ko tɛ manamana ko ye bɛɛ ka bɔ Kucalakalu eye ko bala magatole Mamu Bɔrɛ ka 8 mars ko tɛ manamana ko ye Kucala cɛ ni muso, denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔba, Mamu Bɔrɛ ko k'aw ka bɔ, Madamu Keyita ka bɔ ka caya. 8 mars don, a kana fɔ cɛ kɔ, a kana fɔ muso kɔ, parce que 8 mars y'anw musow de ta ye. K'an ka bɔ, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kucala tɛrɛnbilenni na. A tɛ kɛ basi ye k'an n'a bɛ dɛsɛ, a kana fɔ kɔ dɛ. A ye bɔ ka caya, a ye bɔ ka caya. Ne ba bɛ nale, Madamu Keyita bɛ nale, Mamu Bɔrɛ o ye. A ye bɔ Kucala jamalu, a kana n ka tolon kɛ. A ye bɔ bi jama, a ye bɔ, 8 mars sera. E Kucalakaw, kabako la magara ko duman belebeleba bɛ Kucala. Badraman den Mariam Bɔrɛ ci bila nɛnɛ sumano ma le 8 mars Kucala, k'an ka fara ɲɔgɔn kan. Madame Keyita Mariam Bɔrɛ, Kucala bɛɛ kɛlen don ka wele bila Kucala bɛɛ ma. Yɔrɔ a tɛ tɛmɛ o kan dɛ. Dugutigilakaw ko ko Kucalakaw ka bɔ, alimamilakaw ko k'aw ka bɔ, Wataralakaw ko ko Kucalakaw ka bɔ, monsieur le maire n'a ka jama ko Kucalakaw ka bɔ. An ka Badraman den kɛ marraine ye, ka gouverneur kɛ parrain ye. Sɔgɔma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ salle de conférence Zanga Watara kɔnɔ 9 heures pile. Wula fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɛrɛnbilennin kan 16 heures pile. O tuma bɛɛ ka na Kucala, bɛɛ ka na, an k'a lajɛ ɲɔgɔn bolo.